Anga Malibain, au Kajabi, au Maura Kanyabo fait. Ah, oui, des Nini Taïda. Abou Chote, Burama, Mbeta si black et follow, Kasse Fouré ou moi, Kasse Malion, Mounou ni bonena, Na do ma donye domouye, Demsenin Chinu, Demsen, Dem, Bishina, Unu Baube Mobli Kono, Katasma blo au Mobli la ku Joku au Genitor la je. Faut que Luka coule là-bas, tege ou da. Ah, Maliba. Dîner. Ah, mais maintenant, nous avons un chama. Nous nous mettons la tarique ou de là. Avec un mot, il y a qu'on a sourdo. Avec un mot, on a zéro do. Et quand on a un yere de beau, on devait qu'à balo qu'on a bi. Au bec à un de la bi. Eh, Malion, Antonio Ninga. Banyangara Joli Bona Ngalinta signé follow de Songo Joli Bona Oh Sangata Ukeranyana de Ogo Sagu Keranyana de Muntura Koroble Anga Nifonyoni Anga Wala Wala Banyangara ni songo time. Abe ko chama nifo. Aw nini jamuka kono. Mina ndase yoro munuma ka wala wala mo ka seka famel sura la borama. Ni aye ni méthode. Ni tuka terrorisme ka méthode koroloni. C'est-à-dire faut mo méthode classique ou kabu nana mal la opérer tout comme na. Ni to troyaye. Mais anyaye où il y a une virage d'amener avec Orosago, où on a vu des femmes enceintes ont été éventrées, brûlées, des animaux brûlés. Après, on a vu aussi, ils ont attaqué des camions sur l'axe Banyangara-Bankas, où il y a fait un génie, mais au don, il y a qui sait que au mobile parenti de là, il était au même refrain. Bon, amaye kafo, minu bida, bebe seka yele minika. C'est-à-dire que, il va soro, mo chema ba famu kafo, ou ba danga finitigu nye, donc ni finitigu mo teme ma wale seka ta yelaka. Mais ni minu konda, ya da bebe seka yelaka. Mais, on y attaque tekele ou, véhicule de cible là, véhicule monale mundo a donendo, ma monale munumba kono a donendo, ou be boro dume o donendo, ou au donner. Donc, ça veut dire que ça a été planifié, programmé, et il y a un objectif ou des objectifs qui sont visés à travers ces attaques. Le cœur des Maliens est ameurtri. Le sang du peuple malien coule. L'espoir s'envole. Mais la renaissance est là. Parce que les Maliens ne vont jamais baisser les bras. C'est de cela qu'il s'agit. Ou de la Bamlongo. Donc la renaissance est là. On est là, on s'affirme. On est là pour ce peuple et pour ce pays. Sabula do de akekabla onye. On tout akatien sabula kaba on debolobi. Nous avons fallu modèle criminel. Ma bengu kafo doka bossa ka dine ko kuma fanye ni ngono bi ambi netike ka bida kono maliba kono bi ni dine ko kuma minye ni e ka bo doka bo e ka data mama ni nkara obenyana sison ala e kelende flateo kelende do flate aha doka bo ka nyefo ni fana fora yomi ni fana dine komi. Donc dine ko pmat saka fa kono munu fakalen flek ou jeni slama ou chama dedo slama ou dedo chama de slama munu fakara mobli kono ou ye munke ou te merouye ou te préfet ou te député ou te fanga kunda ou te gouvernement kunda ou te député kunda
des populations ou bon ou kaso ou tout d'ailleurs mais ou quoi doit dougou là ou peut-être du sou jojo ka témoin d'ailleurs mais ils n'ont même pas voir au chapitre de décision. Donc vous nous fallait fleur pourquoi anga nifo mais les malins ma fo wengo ni banyangara korona donga ka tonga ma wala amba famel sur là le plateau dogon ngakli la anye chamantama kono mbe yoro mna benga fuli ani taruni be banyangara be sabula mbadu ka fo ma chamambe sisa ni wati la banyangara usto de ba anaka andame anka fuli buye ka munu ba ka name kle du media fanaka ambu fana fo aywa jabalani aywa kaseka jamkal lame wato wati fango fan kaduye banyangara c'est le dernier bastion ma chamante ka fait une femme ya kuina où la population peut a trouvé refuge. C'est-à-dire, ni le plateau Dogon tabi. Plateau Dogon est amba anga ke aywa cercle basa ba chake. Oh aywa Dogon wa kana ke bashi de ma fait moi ko rola. Oh e ko be bankasi be banangara be. Ote? Bon, ni le koro tabi. Ah, e ta koro be flam yo koro cercle re kono bia aba konte de. Oh, flat dugu funve be koro kono na bi. Ah, aba konte de. Ni na bankasi fana o fana servi kono iba kafo abe sanga o fana chunchuna o chap aywa ni ga fa dogala ko sebe mo club na mais ni ngana sa banangara c'est comme flamme nunu ou ka sigoro bla koro ou ka sigoro bla bankas zone kono o lu flaw de chama nani do réfugié soro banangara cercle kono parce que banangara o fana lié historique flaw ni dogono che ko chama be banangara parti chamambu ni nyonche banyangara o jaku ya kabe elaji mortal clé ou ye no bloqué ka fo kwa nyanzi ka fo dala tede ka papier ta ka sebe parti de B a parti signé B abe banyangara signé par elaji mortal ani dogono ka yira ka fo ou ka vini nyonye ou ka demandé o keni nyonye point demandon mumbe article kono quoi voilà donc aba kono folo ka fo ambek anga furu ke nyoko folo o dogono ni flow ku ka furu ke nyoko aba kono ou beka je kaburu don kelina ou beka je misiri kelina ou beka je kaburu don kelina donc voilà un peu ni sirika munu ba kono mais anga da sirika kelen noroma folo anga furuke ani nyokonje o yeko bana o ina ma joli soro bi malikono nebe jeli ko pafo moyo mo be puma na ngwa anga nzigi sanga hakli jagabo broma ebe ma joli soro bi malikono ita soro ni ya soro fladu il t'a sur à bail de gonaye ou bien ni bita sur dogono do a bail enfin fly e bo mo joli bon mali kono bi e mo ni ko fly ni dogono ngo o mo lu bitami ne bail fly on va dogonaye wali ay wa sens contraire donc ne bitami o ma ba joli lu bon mali kono bi e bi plateau dogon tabi bo ma joli bo yi odila mo koko mali ngo anga mali nyina ali bi anga famu mali sisi me woro mina nanyo famu abe hakna tika do dama ka kala ka an limania ka daga ka foko ko bisika yelema parce que jamane ko titaw donc c'est ça baye ni banangara menacera bi sur ce plan ka c'est ka polémique natif flawni dogono chebi plateau dogon kono c'est comme na fo o plateau dogon keto e fenwore de parce que plateau dogon c'est que plateau dogon ça le peul plateau dogon c'est que plateau dogon et ça le dogono avec un déo flauka non au début c'est avoir dogono moi dogono fona ka datu ni frère nous au début c'est flau moi kulu sanvla yoro nous frère nous kono nous et flauka donc ça nous ça dit que c'est une complémentarité à la kakedo pendant des siècles et des siècles. Donc il faudrait qu'aujourd'hui les gens comprennent que de attaque modèle en visant surtout la population, c'est pour envoyer un message fort à la population. C'est quoi? C'est ce que nous devons chercher à comprendre. Mais maintenant, à la réponse à ces questions, je pense que notre ministre de la Défense, le colonel Sadio Kamara, anga foli baye, parce que mauma ni be wulika jola jamana ni amba côté de ko antate mako ire amu te maka makula amu te maka partikula amma ko ba anga jamana de la wa ikera chewote no nyebe fo ekunje masumunika ambo fo na yija kaso bote de anga na finyera sama blefi yo
an ko ten ko cɛbakɔrɔ bamanan an ko ten ko cɛbakɔrɔ ko fɛn kelen de i bɛ sɔrɔ o de ɲɛ bɔrɔma y'o si dɔn ko cɛbakɔrɔ i bɛna ka n'i jamu de sɔrɔ i ɲɛ nka ni e mana jamu sɔrɔ i ɲɛ sa dɛ ko yɛrɛ fa de kusayara o yɔrɔ la ye ko ye sa wa nka n'i y'o sɔrɔ yen ka ban a banna cɛ joli bɛ sa e sara bi e sara sini nka ko jɔn bɛ sa nka n'i bɛ sa k'a fɔ k'i sara sago ɲuman la o de ka di hali n'i ye san ba kelen e ma sa sago ɲuman la dɔ nana o ye san 20 balo mɛ a sara sago ɲuman la e hakili la ko jɔn ta ye tiɲɛ ye an ka sa sago ɲuman la o de ka di o donc tiɲɛ ka baara ka kɛ tiɲɛ kɔnɔ laadiriya kɔnɔ tilennenya kɔnɔ mali b'o de nɔfɛ o i taara sira o sira fɛ bi problème bɛ mali kɔnɔ bi nin fɛn damadɔ de don burama n'an sera ka nin restructurer ka na bi mali bɛ jɔ maaw bɛ yen u y'u danbe bila k'u ka hɔrɔnya bila ko politiki ko jɔyɔrɔ ko nafolo u b'u yɛrɛbakun feere u b'u ka kabila feere u b'u ka dugu kuturu feere ko n ka jɔyɔrɔ sɔrɔ an b'an kun an bɛ taa jaabi c'est de cela qu'il s'agit aujourd'hui maliyɛn ka segin ka na an k'an ka kow lajɛ donc an y'a ye k'a fɔ Sadio Tara il a compris a ko population ma n bɛ segin a ka kuma yɔrɔ dɔ kan a k'u ma a bɛ fɛn kelen de ɲini u fɛ kosɛbɛ o ye jumɛn ye o kana fara parce que attaque objectif foyi wɛrɛ t'a la ka se ka population ninnu kari ɲɔgɔn na burama attaque kelen kana se bi ma nin ɲɔgɔn na fagali jugu à travers le monde n bɛ tila ka na an baarakɛ minnu ko k'an teriw n'an baarakɛ ɲɔgɔn n bɛ tila ka na olu ka chapitre kɔnɔ mais an k'o to yen fɔlɔ ni attaque ɲɔgɔn ko fagali jugu criminalité jugu e ye revendication ko kuma m'a kɔnɔ wa pourquoi il y a pas de revendication u bɛ se ka jɔnni viser nin na j'ai déjà parlé de ce jeu en Djamkon Kono, c'est-à-dire c'est quoi? Aujourd'hui on a vu quand Osago a été attaqué. Osago a attaqué dans le parap, Mali a fama do bala ou la doro. Oh, dozo di aketa. Sans preuve, dozo kelente mu menena Osago fa la. Dozo kelente ka fako preuve de la mun ko fako ningumbala. Mulu nyera tara fa lu ka Osago, ma were ka seria o ya irana ka fako anglais fola wele tinga chala. Mais qui avait intérêt à ce que qu'on da dozo kuna? Mais ni mo ma famu, wali aywa fla do ma famu. Ibisinga 10 000 dozo koro, ibisinga keta non. Mais e flake e ki yere ngao, est-ce que ko ndero kunche pour que e dozo kum se ka tinga dozo koro? E kana se ka dozo fait. Est-ce que ko ka foko dozo nge fla, be ko foko limge. Est-ce que adeba kun to de wa? E ki yere ngo laban. Pour que parce que n'a fɔra sisan ko kasalakaw ye nin kɛ n somɔgɔw la kasalakaw ye nin kɛ n somɔgɔw la donc hakili la i kɛra maa o maa a bɛ dusukun tɔɔrɔ mais je pense que maaw bɛ ka commencer k'o faamu bon o sens inverse de don minnu taara faga sisan jɔnni don u yɛrɛ u tɛna fɔ dozo ko kuma ka tɛna fɔ yen o donc jɔnni bɛna fɔ yen donc sisan ni dozo fana ma faamu olu fana bɛ dimi. Voilà, bon, si ça, flaw tara ni kata en somo la, flaw tara kata nga doula la, flaw tara kata nga doula la. Or, l'objectif est visé, c'est-à-dire que c'est comme Farabougou. Parce que, misalia ou amba dadanyona pour que moka konu nous femme. Farabougou histoire. C'est-à-dire que Farabougou kele be wulila toya mena. Ni nyon manipulation kele nedo. Farabougou. C'est-à-dire Farabougou est bamalandougou. Mais dugu mun do a ko lembe ni fila dugu caman ye bon fila dugu ninnu o dɔw ka mɔgɔ dɔ o de nana faga mɔgɔ kelen min y'a faga o ma ye donc u taara sisan ka taa o fila su in ka t'o de bila Farabugu dugu ni fila dugu dɔ furancɛ la donc o su taara ye mais dozow ko minnu ye Farabugu bamananw dozow ye olu ko k'olu m'a faga olu t'a dɔn mɔgɔ min y'a faga olu t'a dɔn a su sera yɔrɔ cogo min. Mais frère ko ayi ko dozo de afaka mais maintenant joni kele ya afaka fan flawro na 600 ma shit se ka fo ko shumu na kera histoire ka manga wuli Farabugu ko kasa flaw de afaka wala baba no de afaka ma shit se ka fi donc joni suis main va ka tabla donc c'est le même jeu donc il est temps que en cas c'est ka de famu ko de dévier vraiment yalanga puma di mo puma mandi daklina nya foto ko mi si ça ne veut pas dire que c'est des peuples, là où le peuple
est calcinée. Où se trouve la CEDEAO? CEDEAO, nous faisons mon kera. Kodda nyamate. Anyaye, Franci ate sangeleni doni. Ou ka école karamoko do yo faga école din do yo faga to jugu badola. Ka kan eletike ou ka mala. Mais beyaye Franci wuli la tromi. Population be wuli la tromi. Ali sin ala sangele temena kosa na ubeka jida sanaka ko ye faga to parce que tu faga to jugu muna terror soufe. Oknye école karamoko maître kelene Franci be wuli la kijo. Jamana te farafina mu ma ka condamnation bla kata. Jamana te tuwabula mu ma ka condamnation bla. Mais ne ma se ka famu ma bisabani ko kulu datugu camion kono ka tasma bla ou la ku jeni nyama nyekora au 21e siècle. Ceux qui se disent défendre les femmes. Brahma, il y avait assez de femmes dans ce véhicule. Hein? Où sont-ils? Ceux qui disent que nous défendons les femmes. Ceux qui disent que nous défendons les droits des enfants. Les bébés ont été calcinés devant vos yeux. Le monde entier est témoin. Il ne s'agit pas aujourd'hui au Mali de condamner, mais de prendre des mesures vraiment à hauteur de souhait. C'est ce que le peuple attend aujourd'hui. Mais, Johnny Sedawi, Johnny Union Européenne, Johnny Yugapmame, Johnny Tobla, Wulkapma, Wulek, Jokola. Et Sedawi, Moufanaba, Anto, Anga Toro, Nanga, Dekunkono, ko Ayan Shinji, Kayan Signo, Kayan Balimawi, Aw Fana Jamana Kundu Sigmeka, Jamana Dum Ferre, Jamana Ferre. Kakla ka jamana signo jamana fana mine ka di ujuguma sira makodia sona mumwere donote ukafoni o dela mai ube mana kala kubna ko sanction de ko bicha wole kiri ne ko mais et puis ça veut dire que tellement que malien hey anga ke anyi refe ça anga ke anyi refe ça dit tellement que politicien do baby jamana yere de panique ni fait ka créer trop mi quoi au bout de nina. C'est là où c'est mon Mali. Le Mali est père fondateur. Mali m'a dossier là où la dé. Mali ni jamana do de dira ka faranyama. C'est ça que les gens doivent comprendre d'abord. Et puis encore, où n'ani BCAO ko comment il fait nous comment oui. Est-ce que la BCAO relève de la CEDEAO? BCAO il m'a dit. Ani CEDEAO ko kele. Mais ni mon modèle quoi. Moi je comprends même pas où est son va quoi. Mais oui, ne era koko nga jamana don sanctionné, ne era koko embargo nga jamana donga, ne era ko na maketa, on sera tout ta kaboya, na maningela sikita, sera tout taketa, na maketa. C'est ce qui se passe aujourd'hui au Mali. Mali ne beka bobi kaka jamana buruja, kaka jamana ferré, ka nyiri toba ka saka jamana ma, ko parce que no kera, c'est nimeketa nuna. Na yija nye gelea na yija bebi malien kabi. Asimi be toroa. Aka malo ni nyoko na tede so lao. Ministre ta bolo mo de so ka malo ni nyolao. Dieu ne me la toro. Et bien, le bas peuple. Pourquoi? Il n'était pas au Libi. C'est du terrorisme qu'on a. Gelabi ka enfa. Fali djoubi ka en sorti. Mais bon toi. Mais aujourd'hui, Ninkera, Johnny réaction. Johnny, qui a vu? Bon, on peut dire moment brama, pas mandi dakle na 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou allez ce qu'on a do aywa brama ka aywa média Clédou média allez s'en va là aywa Abou Tioté allez ben ka fo là ka chokonon sans fait mali koka beka se ka jëm ka soro lafia kono aywa Abou amtan ka diou fa 20 21 0011 un monde sans terrorisme radio Clédou. Allô? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Dembaya. Soma wobere. Mbala tanu alhamdulillah. An baraka barokadi. Tubarakallah jarani. Maaw fo kaw lamene kala u bela jenen fo. Alhamdulillah. Ala ka jamana din ala ka ambebe kelema. Ami abiyama ami. Da kon ya gele ara sare. Kelera. Na fura ko ni kelege che ba din bi anno ni ko ba din be ke sire o bi anno fenge mo ba din dale ba dale anno fete fo la ka anda makari nyona ala ka kini mandama. Ami abiyama ami. Ala ka jamana suma me o bela ya res gilebe bo mo ya ka ke komi foidi te dongo do cortesi ni fe undoro. Ere kala je. Kokacha.
Amira biama anga foli ani taluni biye ni ko yin aka ɲɛfɔ aka wala aka famiya aya dasa ma sisan dɛ ni ye nin cɛ baw ta minnu biya ni ye Bandiagara yɛrɛ ta Bandiagara est à 60 km de Sévaré 60 km kilo 60 oh ngo Sévaré de armée française ka drone na ka fɛ bɛɛ bɛ di ah alors on va dire que di nin baara modèle attaque modèle ça va durer au moins quelque temps signaler ni fond do se ka di nous y'a que au moins échappé de c'est de cela qu'il s'agit aussi sinon moi c'est attaquer on peut pas dire que attaque zone n'existe pas même dans les pays les plus sécurisés c'est-à-dire que mieux équipés attaque c'est que maintenant qu'il a coca bois là quoi ma wala ka famu ka fo ni ya nwango ke mu malam okodo o de ko jugu bodu la quoi 20 un monde sans terrorisme radio Clédou allô bismillah allô bismillah ambala tanu iba e maka korta doni volume jigine do aka baro akari tubarikala anga ala dele ni itiro sanction ta anga boala nambara tiro la ou tese ka sanction ta o saria tu bulo afanga tu la politicien ka chatir bo kaunde do makisal koko ale tesa suko kalta suko la ngo seda o reka texu kono au pouvoir te seda o bulo Mali politicien de ka wuli ka malien hakli papa ka population non c'est que c'est incroyable quoi c'est ça le problème politicien on ba ka bando ka bawo an talo law pour commissaire ka bara mu ne tala ko mele de bito bara ka o ka bara ya la sida on n'a rien à voir avec des trucs de spécial ou autre chose on est là moi me na to que anga dugo ke wa be jabi iga hakla famira wa malido nye dugo mine ay wa dugo mine na sigu wa dugo be jabi anga foli biye ini chika wuli la 20 dugo ke na vraiment sigu de wa dugo be jabi de nge am dambo lo ande aywa ko adamadini de bi koroto nyete do sibalite allo oui toura bismillah ça va alhamdulillah ya mbalatanu ba bismillah ba ngo c'est donc quoi ina quoi ini posan kai sidao jade an ko timo da ka mali ran ne nasi justement an ko timo da ka sai ka sidao ko re da ka person da an ka ala sidao ko ka min ka na bulu ko ko kama sira ko yini ko ka ala pouvoir tout bolo ça dit wa barato ye jekuli masigo kama jekuli na mission to ye c'est-à-dire sidao ko barate ka sanction ke mali kama non mais on va continuer de faire pour la sanction de donc c'est la sanction qui en contrôle là mais est-ce que nous allons nous demander comment pour nous ni c'est bien vraiment nous allons nous demander de la façon nous quoi moi avec toi avec le banque oui jamana jo ka se mu mangambo de kono sambi sa ba ando de kono wa mais bon donc ni c'est na kana non marko mokala jamana tile mu vle ayango toyi jamana tile mu vle au politicien kelo ne ka kodo voilà anga marko ka potoyi voilà je suis allô ngone bagari anga to sariya ko anga to sariya ko oui e ba ye ni baro be sariya bolo wati mi non mais pas mi ko rola ango to ni sariya ka baro ke mami voilà ne ko fa me mun fo am se ko fo awa ko docteur yoro ko ko démocratie ni ay ko taw ke jamana kono démocratie kono la ko démocratie de c'est quoi docteur yoro ko mais ko docteur ya ka kumara ko ni ay ko ta tena démocratie ta ra ko taw ke jamana kono la mali ka démocratie sans bitama kono la ko ta la e ba do ko yi il faut que o débat mon fo ngi faut qu'il da ce débat moment oui en de la kan débat que palais de la culture là oui ado ne togola yɛrɛ ni aywa professeur Alioune Diallo an ka kumaw fɔra ɲɔgɔn kosɛbɛ oui parce que an ka hakilinaw ta fa ma kɛ kelenya la wa hali sini ne bɛ n ka opposition kelen kan oui parce que ale ko ko ni maa min ye coup d'état kɛ ko sariya kan k'a ɲangi ne ko n ko ɔhɔ n sɔnna o bɛ yen mais maa min fana bɛna k'i ka jamana trahi k'i ka jamana feere o kan ka to fanga la wa sara mun la voilà non mais question de bien non bon c'est ça c'est comme il a fait mais c'est idoni an ka ministre ka jugement ko kuma ina u nana 92 ka constitution gla mu ye tribunal ye aw bɛ ni maa tɔw ye nafolo suɲɛ tribunal la aw b'olu juger nga ni ministre ni député ni président ye wari suɲɛ
Tribunal auto-jugé. Super malien. Haute cour de juge, les beaux jugés. Voilà. Mais, ou moi, son abada, sambi, ça va qu'on a, au haute de la cour de justice, c'est qu'à baranyama, qu'on a ce qu'à barake. Oh, c'est quoi barake? Dossier Kelente, qu'a fort, comme Mali haute de la cour de justice, là, qu'à, nous, n'y a pas. Ayala n'a fallu de tout au contraire. Donc, c'est comment, ami, demande de Java? Voilà, Asim. Alors, Asim Kanakira, Malionka, nous avons souffrance, nous avons souffrance, nous avons c'est qui a un manga, un abonné du Nord. C'est le mot simple. Il y a une cause de sanction, on ne sait pas, même là, sanction ou pas sanction, sanction ou pas sanction, c'est le peuple malien souverain qui décidera de ce qui est mieux pour lui. Voilà. Mbado Asimi, Mbado Masranke, Nimbaka Kola Tugumi, Mbado Abese qui joue à Jorola. Maintenant, peuple fera Joma Jorola. Voilà. Mais maintenant, fenn de be mobe yoro mo ka hakna te aywa an gap mo apmoda man ngonde oui me vera yoro nouveau ubuna foko mu yere justice ko harcèlement judiciaire wa muni munde o tede ou politicien l'état la ko ka élection kewa ou l'état ko fowa oui on ne ko élection be ke ba sisitala nga élection be ke no wari munye o we wari munu shwe munu bulu bulu au lieu de faire ka sɔrɔ ka élection musaka bɔ o la cɛ bilen ninnu filɛ kuma o kuma la hali bi vérificateur n'a ka contrôleur tɛ ka wuli k'u jɔ de o u siranlen bɛ mun ye parce que bɛɛ bɛ k'a fɔ de n'a ko tora tan bɔ bɛna ta kɛ n ta dɔ kan kule y'o de ye koyi n'a ko tora tan bɔ bɛna ta kɛ n ta dɔ kan. Tɔgɔlabaara min dabali ba diɲɛ kɔnɔ Mali ko in na. I bɛ bila acteur kunna i yɛrɛ b'a dɔn i y'a tiɲɛ dɛ non den fɛ e pourtant u dun bɛ kun ye silamɛ u dun bɛ kun ye chrétien mais u bɛ kun ye diinɛmɔgɔ ye quoi mais a bɛ dabali ban i bila acteur min kunna i yɛrɛ b'a dɔn i ala k'o tiɲɛ baara in ma ɲa maliyɛn dɔw ka baara ma ɲa mais a bɛ tout ça u b'a wuli k'u jɔ ko fo ka taga élection na o baara non e bolo de a ma ɲɛ parce que e bolo jamana ma jɔ a ma ɲɛ o tɛ wa oui mais olu jɔra o kɔnɔ na olu yɛrɛ jɔ o. E b'o mɔgɔ e bɛ ka politicien fɛn fɔ e ka kelen fɔ ne ta de mun bɛ difficulté économique kɔnɔ. oui. I bɛ a politicien parti politique dɔ bɛ yen i ye dɔ se dɔ yɛrɛ ma sa maa t'a la ale ka baara dɔn Mali kɔnɔ il fait quel travail. cɛbilen Dramé a bɛ mun baara kɛ. quel travail il fait. a bɛ mun baara kɛ Mali kɔnɔ jɔnni b'a ka profession dɔn. ne kɔni t'a dɔn n'a b'a dɔn a ka fa de kojugu tɛ a ka fa ɲɛ de mais ale t'a dɔn. ni cɛbilen b'a la a ka ɲi mais n'ale t'a la a man ɲi. i y'o ye wa. o de la hali ɲɛ bɛ bon n yɛrɛ ayiwa bon maa kɔni ayiwa n kanu b'a don sa n kanu a ye n bonya nka kuma dɔw bɛ n'i y'a fɔ n'a ma ɲɛ an b'a rectifier e bɛ Asimi fa fɛ waati min na e ko ko élection kana kɛ kuna si ne tulo bɛ e la e b'a la ko élection ka kɛ bon ne m'a yɔrɔ faamu bon n yɛrɛ kɔni a ye n kanu a bɛ n bonya kosɛbɛ n'o ye Kawu Jim ye n yɛrɛ ka bonyaba de b'a yɔrɔ mais ko in ne m'a faamu Mali ko don quoi mɔgɔ ko tɛ an ka ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye ne m'a yɔrɔ faamu parce que le temps que ale bɛ kati ne ma se kati dɛ n tɛ kati dɔn kati tɛ n dɔn i ye n faamu colonel ninnu minnu ye coup d'état kɛ maa kelen t'u la mun bɛ se k'a jira ko nin de ye Togola jɔlen ye ko Togola finen filɛ a jɛlen filɛ k'a filɛ o kuma t'u la Sokɛli n'o ye ɲɔgɔn rencontré conférence ni cérémonie fɛ jama la mais peut-être hali n'i y'a jɔ sisan a tɛ se ka k'olu ka Togola filɛ donc an ma ko tɛ ale de tun b'u kɛrɛfɛ ale de tun bɛ yen ne tɛ yen. mais e bɛ waati min na e y'a jira k'a fɔ élection man ka kɛ jamana bɛ instabilité kɔnɔ jamana bɛ taa bon olu ye bɔ i ka place la kɛ e kɛ nin faire affaire judiciaire kɛ dɔrɔn tu sors tu dis que ko élection de ka kɛ mais je dis mais où est-ce qu'on va c'est Mali ko de don a yɛrɛ ko de don parce que ça c'est vraiment moi c'est patent quoi c'est patent ni Mali ko don an b'o kɔnɔ fɔlɔfɔlɔ i ka argument tun ye mun ye ko élection kana kɛ o argument bɔ ka bi i ka argument ye mun ye ko bɔ ka bi élection ko de Mali ya. Élection mun yɛrɛ jamana tɔ kari bi élection ko tɛ wa i bɛ ka élection kɛjugu cɛjugu tɛ wa o de ma jamana tɔ kari wa mais maliyɛnw hakili jigin ha parce que anw ka document ko ka di anw ye a' ye taa Mamadu Cɛwule Konate ka débat dɔ la waati min na Mamadu Cɛwule Konate
a débat de Kortem ni Alpha ka face à face wati nous. Ou après les élections, Tchaoulé a dit clairement à quoi Mali kono foutne mumina wuli kofe don na taula à quoi te que fouiller élection koko politique kunda. Donc depuis 92-93 Tchaoulé a signalé ces problèmes à débat avec ce document. Donc nous tabi ibn aye c'est comme la fois au don c'est-à-dire qu'on a mon vécu, on a mon vécu ça, Tchaoulé me ka kuma odeka en 92-93, ka foka blagne. Dis-nous ok? Jamana me ka tata to mena, au cas où politicien langola nunyede. Ou te chouer le soro, ou te manipuler le soro, ou muso tsika blagne là, ou kan tsika tani là. Jamana de dieu menu ka charge ni fombe. Jamana ka na folo ni mobile de bolo n'importe comment. Comme on les Maliens ka te mettre toka. On nous le to au comment ni wati là. Ngo kuma be ku nyode. Donc au ka ta boy, ma woro kana, ou ban andwala. Non, ma wara na usoro kaso la dum kaso bon ko la jira ma jojjoli bade wa ministry justice ay kaso bo infray afere na folo chama be election be ke wa be ke ma be ke ni na folo mi do be nyini folo wo na folo abe so ko abe anga na folo sino no e bobo mako be ke ni ba mako fanda dugu ni fanda dugu te ya si do bobo ki jo sabadala anga na folo be wa be bo 20-21-00-11, un monde sans terrorisme, Radio Clédou, allez Kononado. Anga nyefo nyonya ka wala famille ka sorala. Allô? Oui, allô, monsieur, ça va? Alhamdulillah, yambala tano. Sumogo. Alhaba. Barbachi mate. Alhamdulillah. Maliko, amala maliko de la antala moko kola quoi. Abana ni ya famille te droit bana. Ya fama, amala maliko de la antala moko. Wo de bi laban fana. Na bu kono ko maliwe be mi malika ko. Wo de bi laban. Maliwe ala de bolo ata moko bolo wa. Wallahi. Na moko bolo sama soro maliko ya bana. Ulibali. Ya fama. Ulibali. Ne to Musa Medano. Amake. Anga fuli biye. Maliko de dode an mote makakola de. Nunu na domina. Ukata bolo kungolo manja, mani ho moyo. Ni mo manja, ma le dit. Mais nous les que domina kain. Non, tu tiens, on s'en fout des partis politiques, on s'en fout de la tête de qui que ce soit. Voilà. On bolo tout boulot, on ga foi tout boulot, on ga foi tout boulot. Foi. Oh, on voilà. Foi. Allah subhanahu wa ta'ala bana. Oh. Donc fin tout boulot, nous pouvons faire un mamier ou bien jamana ta les chouins, kadima. Mon ba boulot, un colonel tu as quoi? Tu as quoi? Tu as qui son salaire? Des militaires. Mais n'y a de reste sur la donc vous voulez les pousser aussi à voler, c'est ça? C'est ça? Non! Arrêtez ces pratiques. Au dernier jamana blaningono. Et bah chouin, ka bois ka wari di doma, ou be bois qui est là mouiba fort, parce que dans to tigi là, hornya to tigi là. Moufa Amadou yawa, au Sanjawa. Ngo atete ni le zigi ko kitanu, parce que vous ngada ale ki ikale tanu quoi. Mais critique ou mandouye quoi. Ni le intake kitanu ye. Ngo ba mako nyama kala benata ka na songo mena ne fede. Awo. Nyama kala ka bara de yo, ulu ka ngwata no ne ka ku ka dare mesoro. Mati blo la, ne ka bara we. Ngoni mumbe ka journaliste ya ke Djelia ngalo de journaliste ou te fouille donc. Oui, je le dis, et je le maintiens. Ni nous mec un journaliste de Kenya, Nyamakala ni Djelia ni Deli Galbia bureau de bureau à bureau. Ça veut dire qu'ils n'ont rien dans la tête, ils n'ont rien appris. Voilà. Fais mon caranou qu'on a madon. Sinon ils ont quelque chose ils doivent avoir quelque chose à vendre. Mais pas se vendre. 20-21-00-11, un monde sans terrorisme, voilà, mon cas famille sur là. Allô? Et bismillah. Ah ouais. Il y a des gens qui ont dit tu vas pour avoir le temps qu'on a dit. On a le fondement sur le. Bon, ni on a cap ma domina. Ah. On va faire moi de nous on a des liens qui que ce soit. Ne pas être dans la d'autres. Ne que l'on sait qu'à befo, ou ne que l'on sait qu'à bedon. Ah bon. Et le mato c'est qu'à fort. On a que te dire ami on defa jamuka de kono ko. Ne que l'on sait qu'à befo, on sait qu'à bedon. Ah bon. Mais mon kalama mo woro de fo. Ça ça ra pour boy. Ah mon kalama mo de fo. Non. Et ba mo kila ça quoi. Ko sebe. Ah, o tete fo dan kaire. Aywa ne to saria ko. Sabula sarion de horangaye. Mo bena munga ne ebolo te cheksaye. Ne ka lamo kono o de cheksaye o de yere doy. Ne ka lamo kono o de yere doy. Saria e munye mo bena munga. Aya horonda di puma munga. On ne kweto ko ne bo ko ne be sawo ko.
sabula ne wololo kono ne mono kono o de yirala na so kana yirana kalanzo la kana yirana jamana kono na kana yirana nga baraka yoro la wane bode kono 20 un monde sans terrorisme radio Clédou. Allô Salam alaikum. Alaikum salam dimaya Ba haba bismillah ba ini mali kuna fondumana alhamdulillah wala ala ka baraka be ka parala ami mali ko fle position mina wallahi fe be ga bodo ko kuma fo ute mali dewye luye mali dewye wallahi bodo kuma ta boda la ka fo bon u ka ɲininga fɔlɔ u fɛn bɛ ka élection yɛrɛ fɔ voilà Mali territoire combien % bɛ bi n'u bɛ se ka taa campagne k'a kan u yɛrɛ k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye maliyɛnw ye fɔlɔ c'est à dire que Mali kɔnɔ bi bon ni yɔrɔ de libéré don an bɛ se ka campagne kɛ yan paisiblement yanni ka kusa bon o pourcentage bɛ bɛn combien de % ma du territoire malien u yɛrɛ ka hɔrɔnya ni laadiriya kɔnɔ u ka bɔ k'o ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛ bani a banna wallahi a banna jamana min 15% ni ko b'a ta dɛ 15% ɲɛnama a t'i bolo a sécurisé len tɛ quoi bon ne t'a dɔn e bɛ fɛ ka mun fɔ quoi ne ko ale m'a faamu de ale hakilila ko ne de biya cɛfariya ɲini wali to a ɲini ne ti a to a ɲini n tɛ ya cɛfariya ɲini ne biya ayiwa n ye baara in kanu n bɛ n ka baara kɛ ayiwa wa n ka jamana kanu bɛ na ne ti o kama n bɛ mun fɔ a ye anw fɛ Segu anw mɔgɔ tɛ sɛbɛn la koyi ko hɔrɔnda cɛbakɔrɔ i m'a mun bɔ i hɔrɔnda kɔnɔ ka ban anw bɛ sa o kɔ ɔ sariya tɛ dɔwɛrɛ ye o n ko sariya de an bɛna mun kan ne ko k'e t'o to ye k'o tɛ cɛfariya ye ɔ e ka désordre in anw t'o ɲɛdɔn anw ma m'o kɔnɔ anw tɛ se o la jamana si tɛ yen mun jɔra désordre kan mun jɔra yurugurugu ni manamana ko kan o jamana tɛ diɲɛ kɔnɔ o voilà ni sariya tɛ ka bato an b'an jija sariya ka bato ni sariya tɛ ka appliquer ka ɲɛ cogo dɔw la hali juge fɛ an bɛ wuli ka dɔ minnu kɛ pour que juge fana ka appliquer ka ɲɛ an b'olu kɛ mais ni sariya tɛ diɲɛ tɛ yen dɛ on deviendrait la jungle c'est la jungle là c'est bon et ale t'a ɲɛ dɔn on deviendrait la jungle a ka taa warabafilɛso la bani ni sariya bɔra sisan o nka bɛ taa warabafilɛso ɲɔgɔn de voilà mais min fɔ Asimu fana ɲɛna a ka mɔgɔw to yen a k'a ka fanga kɛ wallahi Mali ta fanga b'a bolo n'a ye Asimu bila ni Asimu taara ka to wallahi ɲɛ tɛ mɔgɔ la min bɛ se ka Mali dilan tugun maa bɛ an kana olu fɔ olu ye ayi an kana olu fɔ an b'a fɔ a bɛ se ka dɔ kɛ nka maa miliyɔn n ko maliyɛn maa miliyɔn 20 de ye an ka kala sɛmɛ i bɛ kuma cogo kala sɛmɛ maa ɲɛ caman bɛ mun bɛ se k'a kɛ a kɛli ŋaniya b'u kɔnɔ a dusu b'u kɔnɔ an bɛ fɛ o maaw bɛɛ de ka jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka Asimi dɛmɛ a bɛ yɔrɔ min kɔnɔ bi Mali ale Asimi ko tɛ dɛ ka Mali dɛmɛ parce que an bɛ yɔrɔ min na bi Sogɛl ko ni Asimi ko ni fɛn tɛ yen bɛɛ ye Faransi ministre de la défense ka kuma mɛn dɔgɔkun in kɔnɔ ko parler wa parler de y'a kuma mɛn dɛ k'u bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ ko pour que ayiwa irisiw kana ka se ka na Mali la ko Faransi bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ publiquement a ma fɔ wa u bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ après bon o kana na mun na parce que olu bɛ ka anw sonyɛni na anw joli minnu mun na pendant des siècles irisiw da kana na don o la o tɛ wa puissance wɛrɛ kana na da don o la o tɛ wa o waati kelen na anw yɛrɛ maliyɛnw anw ma se ka anw bɛ ka ɲɔgɔn bourgeois anw bɛ k'a ɲini k'an ka état affaibli anw bɛ k'a ɲini k'an ka représentants affaibli je pense que fɛn dɔw ka ɲi waati dɔ ni waati dɔ ye awɔ kuma dɔw bɛ yen o kɛlɛ bɛ kɛ waati dɔw mais waati dɔ bɛ yen o t'o waati ye quoi wala n ko jamana in bɛ yɔrɔ min na bi an ka bolo di ɲɔgɔn ma karisa ko tɛ dɛ Asimi bɛ taa ka bɔ yen Asimi nana don jumɛn Asimi ye mun ye Maliko la Asimi tɛ ayi Asimi anw yɛrɛ ye denmisɛnnin ye ne fana ka kɔrɔ ale ye ale ye mun ye Maliko la donc non an tɛ foyi ye fɔlɔ o bon maintenant Mali ye furututututu de ye bon baara minnu bɛ se k'o ko sɛmɛndiya an ka taa olu baaraw n'o kumaw kɔnɔna na bani karisa Asimi ye maliyɛn de ye n'Asimi bɔra yen mɔgɔ wɛrɛ mun bɛ na o ye maliyɛn de ye o fana bɛ bɔ yen mun fana bɛ na a bɛɛ maliyɛn kelen de ye o donc aujourd'hui an bɛ yɔrɔ min na bi faso bɛ yɔrɔ min na bi bɛɛ ɲɛ b'a la o nanzaraw b'an kan terroriste b'an kan jamana kɔnɔ bon an yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn buruja ni ɲɔgɔn fara la maa si ka hakilina tɛ tabile bon vraiment yɔrɔ dɔw ne ma se k'o faamu ne ma se k'o faamu donc c'est pourquoi n ko waati dɔw il faut savoir ka profil ba kɛ quoi i n'a fɔ n b'o de conseiller Kawu Jim ye
Voilà, wati dobe, il faut faire profil bas. Il faut faire profil bas, tu t'organises en bas. Au cours de tu vas disparaître. Ouais. Wati wala bina, il bise ka bo wati mi. Mais fin dobe anga no luke. Anga anjantu. Anga anjantu. Anyere mamu kele. Anyere ka kata farolu ka sabitung. Ah, bon donc vraiment anga ko la dia quoi. Ko nyugu mina do ko kono quoi. Oh, elle a folie tanu billet. Alaka mali tanya. Ami rabiama ami. Ami. Aruna tungara do ka bo konuma bugula la fiamu. Itungara nga folie tanu bawye. Bamako commune kati kono la. Awni tia ko kuluma jola, vraiment ngakla wala likera, ngakla famille do sorola. Ko nunu nama hakli sigi am malion ande bina kanga jamana jugui. Malien do ye politique de ke profession e ça dit quoi bara ou ka profession bara no o politique de ou le balo de là donc état nous bora ni service yoro na fu ka blakata faro fe nous bora ni fu ka blakata donc ni you bla 3 mois de na fu you bla chômage la quoi fa 50 dollars yekoya donc vraiment au pratique nous fana sera bani jamana konoti malien ko famu ma chama mi wa wala bi ay yu nyinga noko no asoro parce qu'il va sur atigu chama bi ka fo ku ulu yele de bana posu dola ote. Est-ce que est-ce qu'il nous fait donc proposer ni me kan voir ma fo wati mina ningu me fait do est-ce que ni panu ningu me ka fo donc anga jetemire il est temps que anga boni fe nkono mo be ka fatu mi bi be ma wala tina se ka jingana nyara en place la on dedo bon ma dama doni nga jamana kututa en otage quoi parce que non de politique ça veut dire quoi? Ça veut dire que le Mali vous appartient plus que les autres. Ou bien vous avez une autre autorité que les autres n'ont pas. Mais c'est du n'importe quoi, du pipeau. Il faut qu'on sorte de ça. Ces gens-là, c'est des trafiquants d'influence. C'est-à-dire que ma foi, quoi que la sport y a à clé là. Ah ouais. Et ni la tête kadi, et ni la tête kadi, et ni l'homme fait, et ni tata. Donc donc des gens vivent de ça, de ces raquettes, dans l'indécence totale. Il est temps que ces pratiques-là, tu sais, continuer. Oh, ne bagari ne bobo kumala ya. Sabula wati bulu dali ale sera. Ka dogodonge pe dogo Oh, aywa anyira be labewna ka se ka wuli ka joke. Oh, aywa ni ankun tabo fa mo vesa o tesawa sino labew bisina. Oh, na mata bo pe dogo fa fa na tabo fa do fe. Aywa kuna keti. Nga do na tola aywa na ani mo na se ka yoro wore baru sigi ko ki baro dimo ma. Awni tiya ko kuma jola